Bon boli in ye dɔrɔn ka mɔgɔw fari bɔ ɲɔgɔn na ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ ka adamadenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u farikolo jagabɔ sɔgɔmada joona fɛ an y'a daminɛ 6 heures ka boli in daminɛ ka mɔgɔw fari la kunu et puis an ka sɔrɔ ka na ko kuncɛ ni nin ɲɛnajɛ in ye tantɔ. Mali dɔrɔn tɛ Mali b'a la Burkina b'a la Côte d'Ivoire b'a la jamana o jamana bɛ an dafɛ jamana la n'o mɔgɔ bɛ vigile kɔnɔ o bɛɛ bɛ boli in na. Welekan laban min bɛ n bolo o de ye ka mɔgɔw fo k'u barikada k'u ka cɛsiri la vraiment u bɔra ka baara min kɛ nin ye an ɲɛna. N'i y'a ye an jigi ka ɲi an jigi ɲɛli yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o de ye jama in filɛ nin ye nin ye Ala kama jama de ye. Jama min filɛ nin ye nin bɛɛ dusukun de bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina kelen kunkilenna kelen farikolo kelen et puis an jigi ka ɲi parce que an bɛ ka baara in kɛ Ala de kama dɔrɔmɛ tɛ di mɔgɔ si ma a la o Ala kama baara fɛn min bɛ kɛ Ala kama perdu t'o la an jigi ka ɲi parce que ko in bɛ ka kɛ Ala kama an b'a dɔn Ala b'an kɔkɔrɔ a bɛna an dɛmɛ inchallah. On est très ravis ce matin car tous les vigiles de notre guide ont fait une démonstration ce matin et une course de fond car en tant que vigile, pour montrer aux gens qu'on est vigile, en tant que vigile, il faut être pratiquant des arts martiaux. Voilà. Pour montrer aux gens que les vigiles de notre guide ne sont pas des simples gens. C'est ce que j'ai dit. En tant que vigile, il faut être pratiquant. Parce que vigile même, c'est comme éviter des gens qui ont mauvaises intentions. Éviter ces gens-là. Bon, pour éviter ça, il faut être quelqu'un qui connaît maîtriser les gens dans l'art martiaux. Voilà. C'est ça. Nous avons aimé notre guide et toute sa famille. Donc pour ça, nous sommes prêts de faire tout pour lui et sa famille. Et on est ravis, et très très ravis de faire ça. L'objectif fait de ce marathon, c'est d'abord, il y a plusieurs visées. On peut dire qu'une première visée, il y a d'abord montrer à tous ceux qui sont là, à tous ceux qui sont venus faire du Mali et d'ailleurs, et qu'ils sachent que ceux qui sont là pour leur protection, ils ne sont pas là seulement en tant que des personnes qui sont là, qui ne savent pas se défendre et assurer leur sécurité. Donc c'est de prouver aux visiteurs qu'il y a des gens ici qui sont là, qui sont capables d'assurer leur sécurité et qui peuvent venir faire leur pèlerinage et voilà, en toute sécurité. L'avantage de ce mouvement également, c'est de prouver à tout le monde qu'être vigile, ça demande beaucoup d'aptitudes. Il faut être vigilant et avoir aussi les aptitudes physiques afin d'assurer la protection et également servir de bons exemples à tout le monde et également propulser la religion. Parce que qui dit religion, il faut savoir souvent se défendre et des fois, quand il le faut, s'il faut défendre la religion, ça passe par les poings et les pieds également. Le marathon est organisé par, il y a d'abord un comité, il y a un bureau ici qui gère les activités et nous sommes seulement les agents. Nous, on exécute et le bureau planifie les activités. Comme dernier mot, je vais lancer un appel à tous ceux qui sont là, qui sont vigiles, anciens et jeunes, c'est-à-dire de s'adonner aux activités de sport, faire les pratiques des arts martiaux, afin pour pouvoir être aptes à mener à bien la tâche qu'on s'est donnée, c'est-à-dire soutenir l'islam. Donc, on fait un ka boli mu yira mɔgɔw la sisan. Comme ni an ka laada ye san o san mawuludu an bɛ boli kɛ. Comme boli in bɛ kɛ don o don nka comme sini ye wajule ni sini ye wajule a kun bɛ cɛ i b'a fɔ bi ɲɔgɔn. Donc o ye boli général ye o boli bɛ kɛ ka taa Bangoni kɛnɛbani na ka sɔrɔ ka segin ka na an karamɔgɔ ka kuru kɔnɔ yan nɔ. Boli in dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que ka se k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko vigiliya yɛrɛ a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i tɛ sportif ye. Vigiliya yɛrɛ an ɲɛ bɛ musow la an kɛrɛfɛ yan nɔ. Donc ninnu bɛɛ dɔɔni kɛ pratique la a bɔra k'u ka démonstration ye cogo min na. Donc an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ à 100%. An b'u former pour que vigiliya yɛrɛ ye mun ye u ka se k'a faamu. En même temps ni mɔgɔ nana ka se k'a tigi maîtriser ka sɔrɔ a ma kɛ hali ni kɛlɛ ye u bɛ former o bɛɛ lajɛlen na. Donc an ɲɛ bɛ muso minnu na caman bɛ yen nɔ minnu b'u bolo da yɔrɔ dɔn. Donc bi sɔgɔmada in na boli kɛra o hukumu kɔnɔna de la. Donc ka tila ka yira mɔgɔw la
vigile yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye anw bɛ yan nɔ mawulu in kɔnɔna na ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ parce que fédération Ansardine international do donc diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ ka lakɔlɔsili kɛ k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya kɔlɔsi ani mɔgɔ minnu bɛ na mawulu kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ na jama in na ka bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi donc vigile yɛrɛ kɔrɔ o de i tɛ se ka kɛ vigile fiyewu fo ka sɔrɔ i y'i bolo da yɔrɔ dɔn o ye an ka baara yɛrɛ tacogo ye nin ko in na sɔgɔmada in na an ɲɛ b'an na an ye boli kɛ ka tila boli bannen kɔfɛ ka tila ka na démonstration kɛ an y'a daminɛ ni musow ye pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko muso minnu bɛ an bolo yan nɔ a bɛɛ b'a bolo da yɔrɔ dɔn ka tila k'a laban ni cɛw ye donc i ye cɛw fara ɲɔgɔn kan i ye musow fara ɲɔgɔn kan a baara tɛ ɲɛ fo bɛɛ k'i bolo da yɔrɔ dɔn sɔgɔmada in na an bɛ o hukumu kɔnɔna de la komi an yɛrɛ ka formateur ye an bɛɛ ye formateur de ye nin ko in kɔnɔna na mais an ka formateur principal yɛrɛ o de jɔlen filɛ an kɛrɛfɛ n'o ye Mohamed Jara ye bon kuma laban min bɛ ne fɛ o de ye toujours a kɛra bangɔni ye o a kɛra terrain ye o a kɛra an bɛ ka mouvement kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ mun ɲini an filɛbagaw fɛ ani jama bɛɛ lajɛlen fɛ ni vigile ko k'i ka baara in kɛ cogo min na a ka d'an ye an ka baara in kɛ ten dɔn bon vigile bɛ yan nɔ pour que bɛɛ ka se ka lafiya cogo min na kuru in yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ ani dafɛla in bɛɛ lajɛlen na ani n'an bɔra kuru kɔnɔ ka taa terrain yɛrɛ la wajulikɛyɔrɔ la n'o ye 26 mars ye ni vigile ko an ka dan yɔrɔ min na an ka dan yen n'u ko k'an ka mun kɛ an ka sabali an k'o kɛ bawo an fana kɛn bɛ k'an ni di o baara in de kama en tant que ni degun b'an sɔrɔ an tɛ fɛ degun ka mɔgɔ si sɔrɔ baara in kɔnɔna na nabaga bɛɛ lajɛlen donc an ka kuma laban bɛ k'o de ye et puis ka tila ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ma mun natɔla sɔrɔ o kana o segintɔla sɔrɔ ka tila k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye an karamɔgɔba ye o Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala kana anw yɛrɛ kɛ fitiri waleya ma ala ka an n'an bɔnnaw bɛɛ lajɛlen tugu a n'a bɔnnaw kɔ fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn an karamɔgɔ bonya kosɔn sɔli ala Muhamadu Aye bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man